An balimaw bisimila Maliactu kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ juin kalo tile 12 kɔnɔna la. Bankaskaw fɛ yen nɔ, mɔgɔ kelen tora bingani wale dɔ la wa mɔgɔ 5 fana banana. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ Bankas kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tori mara la juin kalo tile 12 kɔnɔna la. Marifatigi dɔw de taara bi dugu fila kan yen nɔ n'o ye Nongo Pere ani Ogoboro. A yirala ka fɔ nin bingani kɔni kɛra sababu ye ni mɔgɔ kelen tora a la wa mɔgɔ 5 fana kɔni banana. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ Gurumara Rus n'ale maire kɔni kun minɛlen don binganikɛla dɔw fɛ. An b'a yirala ka fɔ juin kalo tile 13 kɔnɔna la ale ɲuman seginna a ka so. Kunnafoni min sera ma o y'a yira ka fɔ Gurumara Rus kɛrɛnkɛrɛnnenya la Inajata Faran ale maire kɔni kun minɛna binganikɛla dɔw fɛ juin kalo tile 11 kɔnɔna la. Minɛni kɔni kɛra Duɛnza ale ni Boni de furancɛ la wa a yirala fana ka fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ni mɔgɔ kofɔlen kɔni ka minɛ marifatigiw fɛ nin yɔrɔ in na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kunnafoni wɛrɛ m'an bolo ka da kulu kan o de ka fɔ école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu olu y'a yira ka fɔ k'olu ma sɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ka waleya ma waleya min ye ko ka dɔ fara kalan wagatiw kan walasa san kalan kɔni ka se k'a dafa. Kibaruya min sera ma o yɛrɛ ka fɔ juin kalo tile 12 kɔnɔna la école karamɔgɔw ka hakɛ ɲini jɛkulu kɔni ye sɛbɛn bila mun na u bɛ k'a laɲini Mali karamɔgɔ tɔw bɛɛ kɔni fɛ k'u kana sɔn jamana ɲɛmɔgɔ ka wale ma mun ye ka dɔ fara kalan wagatiw kɔni kan. Ni mɔgɔ kofɔlen y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ sɔn kuma kelen ma jamana ɲɛmɔgɔw ka kuma la k'o de ka fɔ ka taa kalan bila fo juin kalo tile 31 na. Ko nka n'o kɔni bɔra a la mun de ye ka dɔ fara kalan wagatiw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sibiri sɔgɔmadafɛla kalan ani alamisa wulafɛla ko olu ka mɔgɔ si kɔni kana sɔn o ma fiyewu. Hali bi kalan hukumu kɔnɔna la an b'a yirala ka fɔ san laban jateminɛw kɔni wagati fɔra. O la sa defu o bɛ kɛ ka ta juillet kalo tile 29 ka taa bila juillet kalo tile 31 na. Baki o bɛ daminɛ août kalo tile 5 ka taa bila tile 8 na. Fɛn min ye BT o bɛ daminɛ août kalo tile 19 ka taa bila tile 23 la. Kabu o bɛ daminɛ août kalo tile 26 ka taa bila tile 29 na. Kunnafoni kuncɛ la an b'a yirala ka fɔ août kalo tile 12 kɔnɔna la segukaw fɛ yen nɔ sirabaga kasara dɔ senfɛ mɔgɔ 2 kɔni tora a la wa mɔgɔ 2 fana banana. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ juin kalo tile 12 kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati Segu kɛrɛnkɛrɛnnenya la tu n'a kin kɔnɔna la n'o bɛ bila a yirala ka fɔ sirabaga kasara jugumanba dɔ kɔni kɛra yen nɔ. An ka jamana minisiriso n'o ka baara bɛnnen don kalanko jateminɛli ma a yirala ka fɔ mobili dɔ de tun bɛ ka bɔ Segu ni k'i kunda san kɔni kan. Awa k'o de to sira la sa mobili ni kɔni yɛlɛmara mɔgɔ 5 min tun b'a kɔnɔ mɔgɔ 2 kɔni sara wa mɔgɔ 2 fana banana. An balimaw kibaruya ninnu laseraw ma ni solution ka dɛmɛ ye. Aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.